tubarkalla abana ni bamanan abana ko ni flen karla bi kala no ko ni daga karla shira o chen able feno be no lo chena aba o chene ni ga do be no lo bisika glan ya fam adamade ya rekonna na ya jasina iba so kodo be no mo be do la halado kono olu ni kodo kera ka bo kera ba abla o bana ni kuma forces abla na bisika mena bleya bisika fi kuma la 600 ka fo abgala o abisika ke wila ka senga ya fa ni mo fe gabita soro ni fi follow min ke do wo menga dawma abana maintenant ya fa ni min ka wuro me bo kuma do walni ya fa ni sisa kuma sika kuma no la glaw aywo o to chene ya o bina fo daga chile na ble Allah akbar na fora ka ba abana afora aywo nga koro be no lu chena olu bi se glan misale bi baraka ni minami sanini chena ni misaka glan ubedi o di flen donc ni flen karla wala Allah akbar do koro be na ble no lu kraka ba o kele ayo donc o koro abana ni mina nga dona ko ni jibona tiche o jibona tiche abe abi yayi o de o re do able na jibona me ni jibona do kolo ka bana o abana o e wo chetuko de ble dugolo ba mini donc o bani ni able ibitani ko ready awo ni jibona diji ati se cheble ala ka se kono o ala de bisika o keza note awo ko do fana ko jika bon katani flenga kare o cheble ji na be clean flame no abina vosisa imako binyani flame na fo le o minende akemine ubna fo we a glamine o ni o chena sisa bi ko so ko jube chene Allah akbar bo mai o ko re chene ka usa kuma dola asababu be chene ya fam o klemina fo sababu misali ini modo bisira ijenyu wa konnana ini do bisira fo nyon ko o kuma do ini atige nyon do sababu mu fe no so ma chen ayo na wara bisoro nyesibe o ti chen ya ayo o ngam mo menye ina atige senyoma bisigi ni mo wara senyoma ino ka yadu abgele o to ko chen ya ayo o bina mutle chile na able ya fam sababu ni ko sababu chena abla na no gele akele ayo tubarkala sababu fo jinna no gode yoro ko de ko sababu fo bena sababu do sikatola o ala kana sababu amin ya rabbi bon ana do gafara ayo bi mekalo klenani tarata dondo mekalo klenani singalo kalo akle mo gan flabi awo nam jate kan isa mais do ko lema ko am fo ba finde le bamana ko ba fo sungolo kalo ko ay sun kalo lo sun ani kalo o flado to ke même ko mo ba ke for ba sun kalo mina voilà ko sun kalo mais ka fo sungolo kalo o for ba fi bo ndita fo for ba fi do ni mo fo do ka fi do parce que beta fote o ya fam voilà beta fote sungolo le be fo voilà ya fam sungolo clé mwani fly bi voilà abi fote nga do ba fo sungolo kalo voilà o lu fo wa ma ja o ko ne ko furu wa filite parce que ko sungolo kalo rete ko kalo mundu be sungolo mo de sungolo donc ba fo sunkalo kalo mu sungolo ko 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 donc akoro do me ko me datili ala ba fo sungolo kalo de ko kalo mu be na suma o de sungolo sungolo kalo mina voilà odewa donc aya fo le mo problème dala ngoni na ba mana ne ba fo ya ba wala mo boy mo ga famu ati fo sungolo kalo fo sungolo voilà abina musa ni ko tasma able ima bamana fo o be fo bon ko ya mais ni tara bamana ere fo na do fo ta alors ta ko ni goni blema on kalama voilà ta c'est que moi là suma la crèche voilà fo tamana ta kise tabele takulu
voilà taillé voilà abi foti voilà gaisa ko tasma isa ko tasma c'est ka tasma ni tasma o tata mais o fana bi soro muna parce que mo ta suma kana nae pour mo nya o de toral ya ma bi dosinita ka ta suma kana nae donc o de mo wa ta suma parce que ta suma kana Kimogonya, Odotorala. Sinon, t'as connu, implémenté Kalaman, Boni ou Blé. Voilà, on a trouvé. On a mon gafam. Philippe de ma fortune là. Voilà. C'est comme si, on va voir, non, ne te donner une yeflimi, mani yefliba ni toi là. Après, on m'a yé. Et le flel gagné mouni au flux, et flel gagné. Au ticket. Voilà. Oui, à fond, ni joy en fait. Ma yé. Voilà. Mais yeflimi. Ah, yeflimi. Voilà. Fini du Bomanangana. Voilà. Règle, Bomananga, mais donne miala. Non, am donne de l'égofie, me donne de miala. Voilà. C'est Bomananga irere. Il y a faux que ma donne ma chamatinga femme. C'est comme ça. Alors, on va faire un nez que nous faisons comme la femme y a fait. On va faire donc il y a faux Bomananga là. Bomananga ou les gamins. Nanga ke mo ngoi fo franjiro Bomananga. Ouais, fo vai. Voilà, o franjiro Bomananga. Ayo, le soir we gafe mu nyetako. Ale koni. Ala jira ka fo kuna fundela twala do nyana mera fo no dibise ke kanabla kono tugo na kasula make gerende masri kuna fundela la non no liberté de la presse ko do kun kelen jate kono barado bunake walsa kaseka kuna fundire baramiye a nyefo mawye kanye kaseka sharo fana matrafa kusube tubarakalla o maison de la presse alini jamana nyimo balaka jeka a barake wala gosa ko marabulu sugandili kura min be sina ka jamana kunda no o ko ako koni balaka sira soro doni o ko bara kulumi kun sigira ko kama olu ka dantkeli sebe jatemina munu kara ko bara hakili jabu balaka ke o seben kan Agibu Bare ni ale CNDH nyemgo baye Commission nationale des droits de l'homme ajira ka foko sharat la mo ka baraka chugo olu ka bara kunglena ani politique bara kunglena tikligne ablanda ko moko fam l'indicateur de renouveau allez musebe so moderne de ajira ka foko marabulu kura suwandili kura min bi sena anga jamana kuna no oko ni misonga ke mangando sababu ye ni janto make kola ansongo do no wule ko tin ham ako ma sabajate we no sika kun kelen do ala ka foku ye sira de tike nam oko olu koni tike ka klaku seun tike jade soufe okay ni dinga ni bolo tike kelen do yerne oko seun amani la kan ko seun fana tike la sengele ni bolo kelen tike no ni mambolo ani kini bolo sen bolo tike naw ya ma bu shenike ya bu takama kan ya bolo bolo akagere ya de me akagere ni ningela arable akagere de rukun national ke ha amsa mi fo mawye nam anga anjanto able anga barake anga bingani ndab voilà utara carte de Australia ka muga islam ci benn gawde be binike mo ba fo ando do bu ni sentike ka ke misali ka ke tamise mo shore mo bu yele ni dinga karka aga dewa amani de na be kele soy amani cherela na be kele soy ga kala nyini fo nguka mauka jatemine demisonu anga barake voilà barake voilà parce que il va dans sécurité conso donc profiter ma fo bu ta kawju ka so bandite yediste bu profiter do woni no ba fait donc on nous soro ka so ni tara bara donige e mana halike wa kele mi soro no dun la fala si ça est bolo kele ni tege ma ga ma toy o ma du sak ma do kala ka sala dabla ala kan hakli man di beba wala ko sako UNTM ye layini mu ke jamana nyama fe ko uka layino ka sawati musa ka ko bala ko katle ko nyajira ka foko musa ko gela ko ni tato uka layini mu kana sabati ayo ko musa ko deseti nam l'indépendant
ala jara ka fɔ ko an ka kɛlɛ cɛw ka kulu min bɛ wele ko forces armées reconstituées bon jɛkulu marifatigi minnu ye marifa bila n'u nana fara armée kan ko olu ni an ka finitigi minnu bɛ armée régulière kɔnɔ k'u faralen ɲɔgɔn kan n'u bɛ wele ko forces armées reconstituées ko olu ka bataillon kura dɔ kɔni sera ka sigi sen kan jamakulu dɔ nana fara kan maa 400 ani maa 22 jate ko olu ye marifa bila kana fara faso kan ko Mokhtar Wani bɛ suntigɛ min kɛ o don ani an ka lafasa tɔn ni ɲɔgɔn cɛ ko a ye kunnafoni di k'a fɔ ko dɔgɔkun 2 kɔnɔ ko tɔnsigiba bɛna kɛ waasa ka laɲini ko bɛ baarakɛlaw ka lahalaw bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ ko ka se ka ɲɛfɔliw kɛ maaw ye a ko taabolo bɛɛ lajɛlen kan waasa grèveba ninnu ka ban min wele ko conférence sociale ko baaraw bɛna sabati a bila dan o wale ko sa ko stade du 26 mars jira k'a fɔ ko ntola tɛna tɛ ka ci ale kan ko FIFA ye a ɲaki o ko an ka samatasegaw bɛna wajibiya ka u ka ntolaciw kɛ an ka jamana kɔfɛ stade wɛrɛ t'an bolo fɛn tɛ yan malokɛ tɛ o fana ma ɲa stade fila b'an bolo dɛ n'u ko kelen man ɲi o fila de man ɲi sinon dɔ b'an bolo dɛ bon a bɛ n'a fɔ ko dɔw labɛn dɔw de ma sabati waasa ntolaci ka se ka ne y'o faamu n ko fila de b'an bolo ni kelen man ɲi fila bɛɛ man ɲi wa sari kelen t'an bolo wa bilen fila tɛ o fila yɛrɛ fana tɛ o comme an bɛ an ka équipe ba bi jouer ni fila de la quoi kay stade tɛ yan bon mais voilà o ko non règlement bɛ ko on peut pas aller plus de 200 km de la capitale voilà an ka jamana tɛ de an ka jamana don o fana sariya sugu jumɛn olu ka sariya don dɛ an ka jamana mais o fana sariyaw fana kuma fana ka ca sa kuma ka ca dɛ non an ka jamana de don yɔrɔ min ka di an kan ka taa an ka ntolanci don wallahi mais sisan mais olu fana kɛra mun man ɲi dɛ Mɔti Tombouctou bɔra kida Sikaso Bamakɔ ta ma ɲɛ olu ta bɛ ɲɛ wari don donna terrain ninnu na dɛ wari donna la mais a tun mara ka ɲɛ de u t'a entretien ka ɲɛ an bɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye o de don sinon hali kɔfɛ na pour que match don kɛ ministre de wulila ka taa taama ka fɔ ko ɲɛgɛn dilan ka fɛn bɛɛ fiyɛ dilan ka fɛn bɛɛ dilan pour que match ka kɛ o b'a la Mali kɔni stade ninnu fɛn o fɛn bɛ yen directeur b'a bɛɛ la siga t'o la a k'u bɛɛ kɛ Yesiko ale y'a jira k'a fɔ ko an sɔngo ko maa 2 kɔni minɛna an y'a fɔ ten ka u sen tigɛ ka bolo fana tigɛ bolo kelen ni sen kelen tigɛra Ablandani Bamaciw fɛ o bɔlen kɔ sa ko marakalakaw kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu ma jɛn ni jaabi fɔlɔ minnu bɔra marabolokuraw sugandili cakɛkulu fɛ k'u ma jɛn ni jaabi fɔlɔ ninnu ye o ko Tombouctou Ɲafunge Tɔnka o k'olu fana bɛɛ lajɛlen diminen don a bɛ waati min na ko sisan Ablandani Info Matin ale seginnen don a kan ko kura ye k'a fɔ ko minakakaw fɛ n k'a fɔ marakala o ko mɔgɔw kɔni diminen don kosɛbɛ u ye siraw yɛrɛ tigɛ abila ye k'a jira k'a fɔ ko u ma jɛn n'a ye fiyewu ko marakala tɛ kɛ cercle ye o bɔlen ko sa ko an ka kasobonda kɔlɔsilaw kɔni bɛ tile 10 baara bila ko o kow bɛ sen na abila ye an ka kasobondaw yɛrɛ o t'u yɛrɛ yɛrɛ mɛ a bɛ n'a fɔ k'u ta ka taa n'u ye kirikɛyɔrɔ ni ka ta ka na n'u ye d'accord murutilen don ani mɔgɔw ka taa lajɛli minnu kɛ u bɛ muruti olu bɛɛ ma abila an bamanan dɛ cɛkɔrɔba dɔ ko ne ma ko kasoden kɔlɔsikɛla ni kasoden bɛɛ ye kasoden o ye tiɲɛ dɔ ka fisa dɔ ye ten non ko kasoden yɛrɛ kasoden ka kɔlɔsikɛla ye parce que kasoden bɛ se ka sunɔgɔ kɔlɔsikɛla tɛ sunɔgɔ kɔlɔsikɛla bɛna waati dɔ fana kɛ ka taa so o fana b'a la dɔ ka fisa dɔ ye dɛ ayiwa o bɔlen ko sa ko comment taxi bɛ se ka segin ka baara daminɛ cogo min na o ko a tɛ ɲɛ minnu kɔ nɛn donnen don kumabɔ dɔw ni ɲɔgɔn cɛ o ko kunnafoni di ilaw to ala don hukumu kɔnɔna na o ko nin kɔni ye waati ye waati min ni segin kan ka kɛ ko kan ka u dilan ka ɲɛ a bila dan d'accord le reporter ko Farabugu colonel Wage ye bɛnkan min ni tɛgɛnɔbila kɛra la yen nɔ o ko bɛnkan kɔni bɛ an ka jamana tabiya dɔw su don n'o dɔw ye an ka jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bato kɛ a cogo la ka sɔrɔ ɲangata mali se ma n'o ye laïcité ye Ablandani ko o kɔni ye o su don Farabugu Keɲeba ani Stakili ko maire ni a jɛ dɔw kɔni ko tɛgɛ dan bɛ olu kan Ablandani
min bɛ tali kɛ découpage ko ni siratigɛ la Marakalakaw fana k'u diminen don a ko la kosɛbɛ o b'a jira k'a fɔ ko Marakala de bɛ kɛ cercle ye diyagoya la a bila an dan na ni sɔgɔmada na kunnafoni teli kumaba dɔw ye tilegan fana bɛna lajɛ sa k'an nɛn don kuma ni ɲɔgɔn cɛ d'accord bamanan de Alanan n tɛ ne ye bamanan kunda bi bamanan tun ye maya ye maya tun ye jogo ye jogo tun ye laada ye laada ye tun ye tana ye tana ye dugu ye bamanan ko tɛ dɛ o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ u bulon ɲɔgɔn na wa a kana fisa ninnu bɛɛ de bɛ wele ko maaya o dalafalen de wele ko maaya ba sisan est-ce que sisan olu bɛ an ka dugu la sisan bon fɛn caman t'a cogo la bilen a bɛɛ ye n bɛ deli k'o f'i ye fɛn caman t'a cogo la bilen kow yɛlɛmana kosɛbɛ yɔrɔ caman na ko fɔlɔ an b'a fɔ sisan jamana tiɲɛna hadamadenw tiɲɛna ko hadamadenw tiɲɛna ko parce que fɔlɔ an mɔkɛ n'anw fufafu ko olu tun bɛ maaya dilan de la ko sisan an bɛ mɔgɔnin dilan de la awɔ i ko awɔ kow ye sisan de maaya ani mɔgɔnin k'o dafara wa kelen tɛ o maaya o ye ko bɛ se dilan forobaya la cogo min na a bila ye jama kama sini kama o ye foroba ko ye ne kelen ko to o tɛ e kelen ko ye ayiwa o ye taabolo dɔ de ye bɛɛ kan ka taa sira min fɛ o ye maaya de ye o kalan min bɛ di hakili o de sira bilara a kɛra sisan ne kelen ni muso ni denw o de mɔgɔnin ko kɛra o de ye sisan duba tuyɛra duba tɛ tuguni duba bɛɛ kɛra du fitinin a tɛ fan caman bilen na bila ye ko ni ye maa ye sisan n'i y'a den ɲininka a bɛ se k'a fa n'a fa tɔgɔ fɔ ye mais n'i y'a ɲininka to la bɛnkɛ n'a fɔ a tɛ se k'o fɔ dɛ o tiɲɛ a bɛ fɔlɔ ko dugu la i fa i fa fa o fa a mɔkɛ i bɛnkɛ i terimuso ko i b'u bɛɛ dɔn awɔ i b'u bɛɛ dɔn sisan den minnu b'o dɔn o bɛ jɛ dɛ bɛnkɛ wɛrɛ tɛ na hali denw kungo la bilen o k'a sɔrɔ fɔlɔ den kungo tun tɛ se ka bɛnkɛ kɔ ni denkundi kan ka kɛ den tɔgɔ tun tɛ se da fɔlɔ ni bɛnkɛ ma na o ayiwa den ka kɔɲɔ tɛ se bolokoli tɛ sigi nɛgɛkɔrɔ bolokoli tɛ se kɛ ni bɛnkɛ ma na n b'a fɛ k'o de fɔ ye i nana i ko bolokoli ko bolokoli tun ye kulu de awɔ bolokoli tun ye laada ye bolokoli tun ye cɛ laso de ye awɔ cɛya daminɛ de tun don o sisan mɔgɔw bɛ boloko depuis u tile 40 dɔw t'o sɔrɔ yɛrɛ ala ko fɔlɔ ko kari kunda teri kunda ani si kunda maa 30 maa 50 bɛɛ bɛ taa tu kɔnɔ somɔgɔw taa n'u ye u bɛ tigɛ u bɛ to maaya bɛ dege u la u bɛ kɛ ɲɔgɔn balima ye u ka joli ye kelen u tɛ ɲɔgɔn janfa hadamadenya bɛ kɛ cogo min na cɛya bɛ kɛ cogo min cɛya dun don u b'o dege tile 15 yan'u ka bɔ nɛgɛso mais sisan u bɛ kɛ yan bon n'i y'a mɛn ko i bɛ kɛ mɔgɔ yɛrɛ kala cɛya la fɔlɔ o y'a sɔrɔ n'a kɛra cɛ ye fɔlɔ den y'u ka sin min i b'o kala mun na ayiwa ou bien i bɛ taa sɔrɔ denmisɛnnin funankɛnin tɛ san 10 yɛrɛ bɔ e b'o kala mun na o cɛya kɔni tɛ ayiwa u bɛ se ka kala fɛn wɛrɛ la mais cɛya kɔni tɛ bon a kɛlen don fana sisan bɛɛ b'i taa bolo ko ka na i bɛ taa sɔrɔ denmisɛnnin tɛ bolo ko ɲɔgɔn fɛ bilen yɛrɛ a tɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ b'i ta kɛ danna fɛnw bɔr'u cogo la kosɛbɛ a bila fɔlɔdugu kelen ma somɔgɔw kelen kabila kelen mɔnsɔn kelen olu de don mais sisan o tɛ kɛ a kun kɛ ten fɔlɔ yɛrɛ de dugu la bolokoli tun bɛ kɛ san kɔnɔ siɲɛ kelen de san o san bolokoli tun bɛ kɛ voilà minnu fana bolokora ɲɔgɔn fɛ i bɛ taa sɔrɔ ni siɲɛ caman olu ka fɛn bɛɛ bɛ kɛ kelen ye ani min bɔlen don ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn o sɔrɔsiw ka kilasi ko ye voilà armée kɔnɔ kilasi ko bɛ yen dɛ boloko sɛrɛ fana tun bɛ ten de fɔlɔ ko furu tun bɛ kɛ du fila cɛ a tɛ kɛ maa fila cɛ ko i bɛ n dɔn n b'i dɔn i bɛ n bɔrɔ dɔn n b'i bɔrɔ dɔn i bɛ somɔgɔ dɔn n b'i somɔgɔ dɔn donc i tɛ se ka yaada dɔn parce que an bɛ ɲɔgɔn dɔn i dira ma cogo min na i b'a dɔn n'i dira ma cogo min na an b'a dɔn donc an bɛ ɲini ɲɔgɔn kɔrɔ o ye duko de ye sisan an bɛ ɲɔgɔn kun bɛ Bamakɔ i ka di ye i ka di an bɛ ɲɔgɔn furu an bɛ ɲɔgɔn lebu an tɛ ɲɔgɔn dɔn an ka laada tɛ kelen an ka tabiya tɛ kelen a b'a fɔ du kɛ ɲɛ cogo di a ye hakili jigin kuma dɔ la fɔra tɔnɔ lamini ka kɛrɛ wɛrɛ senfɛ yan cɛ dɔ de weleli kɛ k'a fɔ k'ale ni denni dɔ ɲɔgɔn ye k'ale ko k'a b'a furu telefɔni da kelen dɔ Samsung ka da kelen dɔ ko denni y'o de fɔ k'a k'o sanga d'a ma n'o kɛra k'u bɛ sɔrɔ ka furu ko kuma ale fana y'o sanga de denni ma denni to n'ale la mais i t'a somɔgɔ dɔn i t'a kabila dɔn
e deni kelen de ye n'o tununi la o kan ka balimaw la ayi kow bi ta bi de Ablaye siga t'o la ni t'a kɛcogo ye o t'a kɛcogo ye dɛ an kan ka segin de ayiwa a banna awɔ Traoré bi tun b'a fɛ kɛ nin dɔn furu an ka maaya ko la nin tɛ dɔrɔn ye nin ye maa sinsinna de ye an kan ka segin ni ma Ablaye walasa an ka se ka an ka to an cogo la an ka segin an cogo ma tubaarikala n'o tɛ an bɛ bolo min ka ta Ablaye nin tɛ dɛ ayiwa awɔ Traoré jite k'an bɛ don wɛrɛ